M5 RFP Jeunesse Mbaoufou ka M5 RFP Jeune Befou et jeudi 26 novembre 2020 novembre kalo mugani woro M5 RFP Jeunesse Coordination aya nyini ale ni comité stratégique kasibika kuma comité stratégique et délégation désignée a ñimoga kumbe ne yɛrɛ bolo Kader Maïga, Tahirou Diko, Amadou Sidibé, Madame Sidibé, Aminata Sidibé ani Oumoundia et Mimbe Moussouka coordination là. Donc un jeune reçoit ñon fait jeune ko kulu ba fulu ki ulini comité stratégique ñamo kasibika kuma. Donc kuma min bora ala ne ba fait M5 militant be Mali kono ani Mali ko ka be ka ba kalama ni Malion be parce que ante faut que dogo la na ya fo fana ba fait Malien be ka ba kalama be baramin mbe jeune fo foro ka M5 jeune fo la jeunesse consciente et active du M5 on kuma ko dongodo tléofe soufe sogoma nous ba fait l'uni comité stratégique ka kuma comité stratégique be bla be uka bla parce que lui est minke ka kele ni yaye asera dana nan sera ka fanga yin boy jeune de yake ala de yake mi jeune de yake wati do sera nyemo kumunena jeune de désobéissance civile continue ou de lutte continue faut kele relancera tuguni jeune de mobilisation ke ko mardi 18 mercredi 19 kube désobéissance civile que jamana bekon o konnala yeleman dona jamana kon donc au jeunesse en kangulame unale mfana délégation ba de na ngo kononto ni kumbala uye nyiningali dama uke katla ka uka analyse ke situation politique o ya irana fana ko M5 jeunesse c'est une jeunesse qui est formée politiquement une jeunesse consciente une jeunesse déterminée, une jeunesse décidée, une jeunesse patriotique. Oui, nous avons dit que Koulouba fait M5K à FSFC a rencontré avec la communauté internationale. Allez ni CNSP, allez ni Mogo na Nyogon Dalaji, ou ba fanga ou gardon, monde temena ani ulche. Aflana ulu hakila, ou ba don si sa ko démarche chamambe sena, dobewele katakati. Dobe wele kata bureau là parce que dobe barala ka M5 farafara donc ou be promesse que doye ka place du doma ka wari place du doma pour ko ka boy M5 là ou ka makulu te boala parce que ulube min la nyini comment ça va te faire le changement ka kem jamana ko jeune ko kube kankare da M5 comité stratégique ou ba nyina fangata jeune minun sara parce que mo minun sara be jeune de Mougo Mugani Saba. Au cas dossier, à kake M5 RFP ka dossier follow. Nali autorité Bekuma, Minu Saranga Martiru, Kakuma de Bebla, Kuma Bessanfe. Nani autorité de transition bena collaborer la justice pour les martyrs. Au cas Black Point follow. Point Flana. Ou ko kulu ba fe comité stratégique a organisé jona ka stratégie kuradla an yu jabi ko jeune minu sara anga martiu na ye seben wo seben ke na ni communauté internationale andi CNSP mogo autorité na yale nyon rencontrer au dossier de la table sans fait anga réorganisation vana a besena et organigramme kuradla la kaban stratégie kura kele ya be kana stratégie jumeka ka kuraya o fana abe banseme kono na be bana ambu wele peut-être point de presse là ou bien assemblée générale ou bien courant contre lui muso ka nyefu pour que beka kitaye anga kele kuraya les luttes la façon de lutter pour que nga yele masoro ka changement soro jamana kono jeune ko kuba nyini M5 nyamo fe u ka to nyogombolu ukana farafara kuma minu bese na kafuko M5 tunna
ko ye kuma fu de olu jeune boro ni kura de be M5 la bi olu tina M5 janfa promesse de place ani wari place ani kuma nyuma minnu be fu yo ku wele kata yoro dola kulu se dola olu ba nyini M5 nyemoko fe olu ni jeune bolo ka to nyawon bolo nan tora nyawon bolo ala barkala ame mi nyini mali kata nye obesoro jeune tilala ka faye kulu ba fe ambe kuma minnu fo fana anga porte parole ko kuma ka fo kan chamala ayo lahid tuye ko réorganisation kura kono porte parole benata o porte parole fana bena laje na mse ka kuma o chaya kan chamala kan saba kan nani san kan durula pour que malien famba que se ka famu mimbe ka ke M5 kono ani ka jamana kibaruya di jamana duma jeune ya fo tuguni weni ningali ke ko yali est-ce que M5 RFP tena candidat kelenta ka ijo élection mimbena 2022 an yu jabi ko élection présidentielle kuma an ya bla foro an be kuma mina sisa an ba fait transition ka réussi parce que ni ya M5 ye sisa association ni parti ni syndicat minu bala ko kacha donc na ye présidentielle ko kuma fo sisa mena peut-être mo tena nyon famu ou bien amena tanchaman perdola ou be bla ko fe folo sisa an kan kuma minka transition amba ke chogo di transition ka se ka réussi o de bara folo o dun at se ka ke ni stratégie kura madla ni mobilisation make mobilisation se ka ke ni jeune tala ni muso tala stratégie kura se ka la ni comité stratégique tala donc anga mbolo di nyoma pour que ka stratégie kura la ka malion espoir la kura ka mo la mobiliser tout jeune ko kulu ba nyini M5 nyemgo fe tuguni corruption yurgu mi nga jamana knye mini nga l'armée wari min dira l'armée ma parce que soldats su minum be sa front là a be genou de a be nous sara ou muso ni deum donc genou ni muso fana wuli be falato donc a be genou toro kojugu M5 jeunesse ka dossier de corruption aka black off fana yi la du tuye nambe négociation la o dossier be blasa tabu sans ka fotugunu ko luba me ko accord d'Alger ko fana kuma besena jeune bagnini M5 RFP nyemo fe ou ki jija accord u ka se ka reli na be reli fana mali na fa ka bo relecture la pour que malion be ka se ka fara nyonka be koron feu be chamanchela be tlebi feu pour que réfugiés be ka se ka sigi mali kono minum be réfugiés interne ka sigi ka yorola minum be mali koka ka se kana mali kono jeunesse ya nyini tuguni M5 RFP nyemo fe kwanga njija jeune muso comité stratégique anga bo dakelen fi anga do dakelen fi mo shi kana fara donc na me décision ta ni comité stratégique ya ta kana nyefo jeune pour jeune ka famu pour que nous fana tara kuma nous tara radio la nous tara télévision la nous tara journal la anga ke kuma kele otuma en fana illahi du tuwi ko comité stratégique et réorganisation kura min sigira sisa jeune muso ani diaspora ou ka représentant bena siège au comité stratégique pour la prochaine fois. A flana ni comité stratégique réunion bana ou ka représentant beta compte rendu kuyi nous ba fait comité stratégique yere be sekana nyemgo yere ni comité stratégique membre do be seka fara nyonka dongodo ni jeune ya nyini kata assemblée générale ke ka conférence ke ku mobiliser les mine nyogon fait ou ka to jolé ou déterminer ka to pour se yelama ka se ka to jamana ko an ya fuye fana ko ani CNSP ante kelela ani transition ante kelela mais an ye changement fadi il sait qui den wolo e nyanama ka foko mo garbe ni ka den lamo eti da dokuma la donc en faut transition kuma ko ni an se kan da bola donc an ba fe kan da la fana malion ga hamiye mi
Malien wulila le 5 juin 2020 manifestation fɔlɔ fɛn min kɛra min ye malien mobilisé dɔ ko IBK bɔra dɔn kɛlɛ banna olu m'a faamu IBK ka bɔ fanga la o ye étape dɔ ye o ye préalable dɔ ye ni IBK kun sɔnna n ka mémorandum ma mois de juin la ale kun tɛ to fanga la o mais yɛlɛma bɛ se ka don jamana kɔnɔ ale ma sɔn mais n'a bɔra mais yɛlɛma kɔni a kan ka kɛ cogo min na fo an ka bɛn a kan donc an se ka an da bɔ o kuma la donc o fana an ni jeunes bɛnna kan mɔgɔw dɔ bɛ yen sisan min b'a fɔ ko CNSP ani M5 ni gouvernement de transition u tɛ bɛn ko M5 bɛ boli place nɔfɛ o ye kuma fu de ye mɔgɔ min tɛ ko faamuli de b'a fɛ e bɛ yɛlɛma kɛ e ye kɛlɛ kɛ yɛlɛma ka sabati jamana kɔnɔ fanga bɛna sigi u bɛna fɔ k'i da bɔ a la aw y'a ye yɔrɔ jumɛn diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ min ye kɛlɛ kɛ yɛlɛma ka na mɔgɔ c'est comme si président min bɛ taa élection la ale ka équipe de campagne n'ale gagnera a b'a fɔ k'u bila kɛrɛfɛ mɔgɔ min ye campagne ka contre la ali mɔgɔ min y'a fɔ k'u da tɛ ko la k'olu de ta k'a fɔ k'olu de bɛna a ka fanga sigi n'o kɛra k'a fɔ ko minnu bilala kɛrɛfɛ k'u tɛ se k'u da don kuma yɛrɛ la M5 tɛ se k'a se n'a ma da don kuma la parce que an b'a fɛ transition a ka réussir parce que ni transition in tiɲɛna mun de bɛna fɔ n'a ɲɛna a bɛna fɔ ko maliyɛnw bɛɛ ta don mais ala k'an kisi n'a ma ɲɛ bɛɛ bɛna fɔ ko M5 min wulila ka IBK la bi ani CNSP de don an mɔgɔ fila an ka organisation fila de bɛna ka responsabilité ta n'a tiɲɛna ala k'an kisi o la donc o de kama an tɛ sigi an tɛ sɛgɛn an t'an makun don o don an bɛ kuma transition kan fo sira ɲuman ka ta fo n'an ɲɛ b'a la tigitigi ko changement bɛ ka kɛ dɔw ko k'an ka makun an k'u t'u ka baara kɛ mais n'an kumana o bɛ se k'u dɛmɛ n'u bɛ sira min kan n'o sira ma ɲɛ u ka sira ɲuman ta mais k'an makun an t'an da don kuma la o tɛ se ka kɛ o donc an y'o de fɔ jeunes ye u kana mɔgɔw dɔgɔya u kana mɔgɔw neni mais u k'an ka argument expliquer pour que an jɔlen an kan ka to jɔlen an kan ka to déterminé an kan ka to mobilisé donc kuma pour que an ka to information en temps réel mɔgɔ si kana n'a fɔ nin de fɔra nin de ma fɔ min fɔra o de ye nin ye bɛɛ ka bɔ a kalama parce que chez nous tout est transparent au M5 ba minnu fɔra o de ye nin ye hakili to b'a la salli ala Muhamadu